Jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoniw la waati ma bi alamisa bɛlɛmɛ nansara san kalo 10 ye octobre kalo bi o tile 20 ye ka bɛn 2022 san ma. Farafin kalo min n'o ye mawlulu kalo ye a ma ladonna k'a fɔ bi o tile 23 ye jate la san kalo 3nan don hijira san 1444 sanu duwaw de bɛ kɛ Ala k'a ɲɛ ka d'an ma. Bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladonna k'a fɔ ni waati laban ninnu na lakanabaliya kɔni bɛ k'a kunbɔ Mali fan caman fɛ. Narakaw fɛ yen nɔ kunnafoni y'a jira k'a ko jariwale tigilamɔgɔ ka munumunu salo ka ca ni waati ninnu na. O ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la. Masina marabolo kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya lotankaw fɛ yen nɔ fo ka taa se Togolonkurakaw ma. A yirala ko wulikajɔ kɔni bɛ ka kɛ jariwale tigilamɔgɔw fɛ ni waati laban ninnu na. Kunungo marifaci baara dɔw kɛra yen nɔ o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la. An ka jamana sariya sun kura yɛlɛmani baara minnu bɛ sen na. Wulikajɔ kɔni kɛra kulumu ye sariya sun kura sigi sen kan. Olu kɔni bɛ ka wulikajɔ kɛ ka se ka taa sariya sɛbɛn in kɔni ka taa yira kulu ni kulu la. O ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la. Ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni wɛrɛ kan lase ma o denkɛ n'a balimakɛ fɛ Sidiki Kulibali Ala k'a ɲɛ ka d'an ma. Kunnafoni b'a daminɛ k'a ladɔnniya k'a fɔ min bɛ tali kɛ lakanabaliya kɔni kan an ka jamana kɔnɔna na nɔ. Kunnafoni y'a jira k'a fɔ Masina marabolo kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Togolonkurakaw fɛ yen nɔ wulikajɔ kɔni kɛra jariwale tigilamɔgɔ fɛ kunungo ni ka se ka marifaci baara dɔw kɔni kɛ. N'i y'a ta k'a lajɛ a yirala k'a fɔ ko jariwale tigilamɔgɔ kɔni tun y'a jira k'a fɔ ni sɛnɛw kɔni sera ka kɛ ko suma kɔni k'olu tɛ se ka ladon dɛ. Wa maa caman ka fɔ la k'u ye min kɔni fɔ k'u kɔni bɛ ka wulikajɔ kɔni ta ni ka se k'u deliko kɔni k'o lamaga. Wulikajɔ kɔni kɛra ni ka se ka marifaciw kɔni kɛ min bɛ tali kɛ Masinakaw fɛ yen nɔ. Togolonkurakaw fo ka taa se lotankaw ma u bɛɛ lajɛlen kɔni ye fara ɲɔgɔn kan ni ka se ka wele kɔni bila furancɛla fanga ɲɛmaaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya Asimi Goyita u ye seereya minnu di an ka dɔw ka seereyaw lamɛn Abulaye Kulibali ka kuma bara la. Jalabu Buare saba Togolonkuraka defu manga bi an b'a ɲini Asimina ka gumo fɛ ka ɲama k'an dɛmɛ an jigi ye an jigi Ala ye. Usman Tangara Tongolongura kɔnɔmɔgɔw le bɛ k'an degun su ni tile u bɛ ka mugu le ci an na ten. An bɛna bɔ sɔgɔmada fɛ n'an taara an ka maliforo la an bɛ taa ka t'u dalen de sɔrɔ malow cɛra u bɛ wuli ni mugu le ye ka mɔgɔw gɛn ka na so. Tongolongura ani Lotan hali sura Tongolongura mugu cira Lotan mugu cira sura an kɔrɔ yan a gɛlɛya bɛ dɛ. Faamaw kɔni bɛ k'u se kɛ mais hali bi an ni dɛmɛ ma kɛ an kɔni an t'a dɔn malo ninnu a bɛna don so cogo min na. Sura u ye min kɛ ka mugu ci a bɛ se heure 1 ani minute 30 ma. Baasi kɔni ma maa sɔrɔ mɔgɔw fana ka toliw ni u ka sow kɛra daw kɔni nɛgɛw kɔni olu cɛ fara ka tɛmɛ. Ala ka kɛra donsow bɔra olu y'u jaabi u se k'u kɔ foro ninnu kɔni baara bɛna kɛ cogo min na n'i y'a mɛn k'i bɛ sigi dugu yɛrɛ la o k'a sɔrɔ balo de b'i bolo k'a dun n'an mago bɛ dɛmɛ de la hali bi faamaw bɛ se k'an dɛmɛ n'a min na hali bi Abulaye an mago de b'o la n'o tɛ tabaronw ye Tongolongura yan sinɔn t'an ɲɛ dɛ. Ne tɔgɔ ye Mariamu Danbɛlɛ Daba Tongolongura gɛlɛya min b'an kan yan o ye muguci gɛlɛya ye maloforo yɛrɛ min b'an bolo maroforo ɲɛnama tɛ dɛ o mini min b'an bolo n'an b'o k'an ka dahirimɛ ye u ko k'o kuma ka tɛ fo la k'o ka gosi Asimi n'a ka mɔgɔw an b'a ɲini a fɛ a k'an dɛmɛ Ala kama kira kama n'a fɔra i ka maa minɛ b'i kɔrɔ k'a bɛ taa kungo kɔnɔ mugu bɛ taa ca la e yɛrɛ min ye bangebaa ye i bɛ da su kɔnɔ i tɛ suma Asimi n'a ka mɔgɔw u k'an magɛn ni dɛmɛ n'a ye Tongolongura Lotangura alu wɛrɛ Asimi n'a ka mɔgɔw an bɛ dɛmɛ ɲini u fɛ Ala yɛrɛ kama sango an ka se k'an ka jabaw baara k'an ka sumaw baara. Hawa Kulibali Togolongura degun b'an kan bi Abulaye hali kungo kɔnɔ manu su ma di tile ma di salon an ka nɔgɔ baara si ma kɛ wa ɲini an b'o kele de kan balo bɛ kungo kɔnɔ a si ma baara ne dɛmɛ bɛ ɲini an fɛ a kuma cayara sa dɛ hali sura u ye mugu ci Lotan ka bɔ yen ka si Togolongura heure 1 ni minute 3 aw n'o de kɛ an bɛ sokɔnɔna na an kɔni m'a ɲini min fɛ Asimi n'a ka jamakulu ka k'an dɛmɛ ɲinɛ dabaw ɲɛ sunataw ni kami kɛlɛ ko in daminɛ Abulaye an musow mɛn kumaba nka n'i y'a y'an fana degun de don bi se t'an ye dabali t'an ye an y'an ni malo mɛn ladon kɔlɔn kɔnɔ a kuma cayara dɛ hali se ka bɔ ka taa diɲɛ yɔrɔ si u ye majiw jeni hali kunu y'an ka maji dɔw jeni Asimi n'a ka jamakulu u k'a lajɛ dɛ an bɛ daadi suna anw zɛngɛna anw denw zɛngɛna an jɛw sɛngɛna ɲinɛ an tɔɔrɔ la dɛ Jɛnɛba Kulibali Togolongura gɛlɛya mun b'an kan bi maa jugu ninnu u ko k'an bɛ taa an ka foro kɔnɔ k'a baara kɛ hali sura u ye mugu ci aw fɛ yan an ma se ka suna Asimi n'a ka jamakulu u ka wuli k'an dɛmɛ an b'a ɲini u fɛ Ala kama kira kama an jigi y'aw ye an jigi ye Ala ye nka n'aw zɛngɛna ye dɛ hali kunu an ka muso dɔw taara k'u bɛ t'u ka jaba forow la u ye mugu ci ko fura yen nɔ n'u gɛn ka don dugu kɔnɔ a ye wuli k'a dɔn ɲɛ dɛ Asimi n'a ka mɔgɔw u bɛ mugu ci aw fɛ cogo min u b'a ci Lotan ten hali wɛrɛ bɛ ten somana bɛ ten anw bɛ degun kɔni u fɛ bi dɛ n'an m'an dɛmɛ
a kuma tayar sa da ta shi ta wani bi ta tigi da auye ani ala an tigi da sai ma wala bi ai ni ka to ai ali dala dimini an da saka ta yabi an da saka kunte a yi wani ka do an ya tin na ga mu ni tume talike tolongura ka do ga shira wala kuma kolomara te do rere wuli ga joko ga saka ke ga saka ta ulu lakana yasa o yesu mamunu sene ulu ga saka lado yara bela ga naglina nu famia ko nyman dambela jelen kelenkelema nan borai nara marabolo konna na kunafuna yira ga fo ko jari wale tigila mo ga mununu salo fanga kono ka boye no kusebe kerengena nara dugu misanu konna na wuli ga joko bi ga ke sigidala ma fe ga saka wole bla jamana nyamama uga fere bela jelen goni ke yasa kele bamale mi nobu kono o kana saka wale atuga muna shira do yere ayira ga fo ko kuma ni kuma kubina dugu yere konna na kana tajiusa katanu e anga shira do lame dilikaw fino onka village nu hoime nunu ni dai nunu borati nunu jago ya nu bo vraiment mo nunu be dongo do be mo fara nyogon ka kube mo wacho vraiment ka chayuruna moto tiki chaman de be tele ka yalo yorola bo na amma ko ara 1600 parce que ko nunu be damina bursule le ka nyesi narama wala on ko ni be alerte bla ka fo nyama unyena vraiment nous bi se ka solution nyinala sinon mo nunu ka cham fede mo nunu ka chayuruna ka chaye mo yere tu dando ambe watin na ina fo sisan antilikaw an segene no sabula jalsu kelnu ko ka shara imposano ka muso bla ko ka burmusu don ka fo tieni muso kana sigi yoro kele donc ko kele fana kata wera la ina fo kata flow ka wera la ka fo ko tu ka jakaw mune ka mishunu ka bawni sagaw mune donc vraiment ango me munni anga jamana nyamauma ko lae musika andemeni mi am watin na ina fo sisa ali so ma daina u wera nana no tigi dugu kono dongo do yano wunu ka isansu tano ali sa ma na kumbe yano moto shebinde dona dugu kono kanuka 20 litre ufa ka baka sira mina kata vraiment ango ne mun ni anga jamana nyama ufe anga autorité na uka andeme ni tume talike naraka ko shira la krena dilikaw feno uya fatoko muna yarabi ala ka basigi nati anga jamana kono namburai anga jamana shara sumba yelemani bara munun bisina kulumi sigile me ka seka bara ko ni sigi senga olu ko ne wuliga joko ni ta seben fra kunfolo min bora we ga to yira kuluni kulula kunungo e wuliga joko ni ke ka seka ta conseil économique social et culturel mago ka seka ta seben fra ngon da olu nyakoro ka yira olu la o kene kayeno mi metalika olu ga nyama danga la Amadou Sanusi Dafe anga le lame ka jamana nyamo fo we bara mundamna no ye ka jamana constitution yelama do ala boyin ka commission bamu sigira o président o nyamo fo ani commission nationale be so wadina we bara mu irana ambe folike ni bara kulumambadi parce que ni jamana kulumadi kufo ni wati kunguru ndoron kono o seraka ni sabamba imbo kasika ni hakina tanti anya ka kuma kan formula anya note anya ye ka fo bara chamankera ni alasona amfana au niveau du conseil économique ne ka président tokola yaguba katle ni jamafu wali mondo ka donc ka fo wi sabamu ndama ni alasona amfana mena bara ka sebenka ka jabi la suma a jabi nu se ka tomata soromuna parce que comme brana made mana barake chuko hakilina barake chuko a tseka ke 100%. Ni tume talike au conseil économique social et culturel mao oluga nyama dangando do be talike Amadou Sanusi Dafe la ya foto muna yarabi ala ga nyata sabati anga jamana kono o wuliga jokele na utra conseil de collectivité mao kata da olu nyekoro oluga nyama bi talike Mamadou Satiki Jagtila anga le lame mali be la haramna geleyamna ka foka usira ka ni barake ane jamana kuntigi fola na barake nyo kadla ka foli belebele bake commission moye barake uyake de ka ke akeko nyumana ka sebe makelenkele ka benyininga ka be konota don ka barake noye o mana wole ko ye avant projet me foanye bi anya la me fen chaman bala on wera kala yin fi mi munu yere fana ni we do fo ama mun fo munu kadanya ko sebe o bala mais comme adama de baralo do be wati lola e mana ke choro to abe tseka dafa on ye majien do yoro do ye gelea do yoro do la oh am se na ulas o hakli jagabo ko ka wala suma de no se ko de meka afendo la teme ni tume talike au conseil de collectivité nyama bala Mamadou Satiki Jagte uya foto muna
fɛn fɛn da ka danga jamana na yarabi ala k'an bila o sira kan n'an bɔra ye ale bi sariya sunba ko hukumu kɔnɔna na wulikajɔ kɔni bɛ ka kɛ maa caman kɔni fɛ sariyakisɛ 31 na kuma kɔni cayalen bɛ ale nɔfɛ an ka kanko kun kan kulu min yɛrɛ ye nin baara in kɛ olu cɛra maa dɔ bɛ yen nɔ n'a bɛ tali kɛ Birema Eli Diko ale kɔni y'a yira k'a fɔ wulikajɔ kɔni kɛra olu fɛ ka se ka dala sumusumuni kɛ fan caman fɛ kanko ta fanfɛla la o y'a ye k'a fɔ maa caman de bɛ yen nɔ olu bɛ k'u ka kan bila ɲɛfɛ bɛnɲɔgɔnya kelen kɔni o ma sabati kan kelen kan min bɛ tali kɛ Dr Birema Eli Diko an k'ale ka siraw lamɛn. An y'a jateminɛ kɛ k'a fɔ k'i bɛ kan kelen sugandi bi na Mali bɛ lahalaya min kɔnɔ k'a fɔ k'o de bɛna kɛ kan ye maliyɛn bɛ kan ka kan min fɔ n'o kan ka kɛ baga kan ye gɛlɛya dɔ b'o la n'i y'a ye gɛlɛya b'o la o kun ye mun ye an ye mɔgɔ ɲininka Bamakɔ o kɔnɔna na an wulila ka se togodaw la région kɔnɔnaw la kayikaw ko bon n'i ye jateminɛ kɛ Mali histoire kɔnɔ comme Wagadu masabulon o de fɔlɔla ka sigi Mali la o fana ye tiɲɛ Wagadu mɔgɔ min tun bɛ o masaya la o kun ye marakaw de marakaw ka mɔgɔ kayi ko marakakan de kan ka ta comme langue officielle n'an kan ka sugandili kɛ ka d'a kan olu de fɔlɔla ka masaya kɛ Mali la bon maninkaw ko ayi ko a kan ka kɛ maninkakan de ye bon donc olu fana y'u ka fila ta fɛ ko parce que k'olu yɛrɛ fɛ yen ko maninkakan yɛrɛ bɛ sɛbɛn ko ngo b'olu fɛ yen ko ngo lakodɔnnen don hali Faransi a lakodɔnnen don Amérique donc ko o kan ka kɛ an ka kan ye Bamakɔkaw ni Segukaw ko bamanankan de fɔbaga ka ca ko bamanankan de kan ka kɛ Mali ka kan ye kan min kan ka fɔ ni bɛɛ bɛ se ka an ka baara kɛ kan ye n'i taara Mopti ni Mopti kɔnɔna na olu ko a kan ka kɛ dɔgɔnɔkan ani filakan ye mɔgɔ minnu nana tawdenni ka na an ka lajɛrɛ la olu ko k'a kan ka kɛ arabukan ye a kuma yɛrɛ kɔnɔna na olu ye kuma n'a don arabukan de la mɔgɔ de sɔrɔ olu cɛ min bɛ arabukan mɛn min ye kuma bayɛlɛma ka kɛ français o kun bɛ français mɛn a don mɛ u y'u ban ka français fɔ u y'u ban ka kan wɛrɛ fɔ a dɔw ye arabu de fɔ ko parce que k'a ba mani kan ka kɛ arabu de ko ka d'a kan ko Mali la ko maliyɛn ko 100 la ko 95 kan ye silamɛ ko n'o ye tiɲɛ an bɛ seli arabukan la ko kuranɛ fana bɛ arabukan la k'an ka hadisaw bɛ arabukan la donc ko arabu de kan ka kan ye kidali mɔgɔw k'a kan ka kɛ tamasegi de ko ka d'a kan ko tamasegi la ko olu ka sɛbɛnni bɛ k'o ye tifinagi ye k'o bɛ yen ko kabi kanku musa tile olu ka o kan in bɛ sɛbɛn o ye tifinagi ye donc k'o de kan ka ta gawukaw k'a kan ka kɛ kɔrɔbɔrɔkan ye n'o ko o cogo la jamana fana na n'i y'a lajɛ seko kɛlɛ yɛrɛ bɛ ka wuli Mali cɛmancɛ bolo kan n'i ye kan kelen ta bi ka kelen to i bɛna tɔw funu i kɔ a bɛna ni mankan wɛrɛ ye anw ko anw nana ka gafe sɛbɛn gafe min bɛ se ka jɔsen dɔw jira baara bɛ na kɛ min ka jamana kɔnɔ min tɛna ni dɔ ye jamana funtinɛ la a kan ka se ka kɛ sababu ye ka se ka jamana basigi an ko n'o don sisan an k'a fɔ bɔn kan ma fusa kan ye an ka kan 13 in bɛɛ lajɛlen fɛnbaw don parce que kan de b'a to mɔgɔ bɛ se k'i yɛrɛ ta nka don nata la wasabulon mɔgɔw n'o ye assemblée ye olu bɛ se ka sariya kisɛ de ta k'a sɔrɔ a ma se constitution faleli ma bilen k'a fɔ ko bɔn bamanankan wali kelen Mali kan bɛɛ lajɛlen o ye langue officielle ye o bɛ se k'o kɛ hali sini ni constitution ni an ye min sɛbɛn n'o gafe ni Maliɲɛnw k'u jɛna n'o ye CNT yɛrɛ bɛ se k'u baara kɛ. Ni tun bɛ tali kɛ Dr Birema Eli Diko la kɛrɛnkɛrɛnnenya maa minnu yɛrɛ ye sariya sun kura ye o baaraw sigi sen kan o maa dɔ don u y'a fɔ cogo min na yarabi ala ka bɛnɲɔgɔnya sabati nin ko la n'an bɔra ye tarata don ko wulikajɔ kɔni kɛra jɛmakaw fɛ ka se ka sira kɔni tigɛ a yirala k'a fɔ wulikajɔ kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ ko kuranko ani jiko ko gɛlɛya de y'a to u ye sira kɔni tigɛ sifinakaw b'a ɲɛfɔ an ye jɛmakaw an k'u lamɛn. Tile 15 kɛ kuran tɛ yen ji tɛ yen ni jɛman tɛ an b'a yɔrɔ si an wulila k'an jɔ ka taa perefe fɛ yen ka taa mɛri fɛ yen ka weleli kɛ Bamakɔ taama mɛnɛ sisi ma bɔ foyi tɛ ka kɛ laɲini na bɔkun min kɔni kɛra an na o de ye nin ye bi na kɔni ji t'an bolo jɛma ya kuran t'an bolo jɛma an bɛ dibi la an dun bɛ insécurité la o siratigɛ la an bɔra ka se ka ŋaniya jira an ka jamana ɲɛmaw na u k'a dɔn k'a fɔ donni min na jɛma kɔni bi na gɛlɛya n'o tɛ fila de ye a kɔni ɲuman kelen o bɛ jɛma ya an wulila ka se nin bɛɛ ma an ni komandalakaw yɛrɛ sigira an ni merilakaw sigira an ni SOMAZEF mɔgɔw sigira an ni énergie mɔgɔw sigira an ka nin bɛɛ lajɛlen na hari bi kun ka ma bɔ. Bon u ye layidu min ta an ɲɛ t'o layidu de sira taamatɔ la parce que u k'an ma an ka sira bila ni Ala sɔnna ma kuran bɛna na ji bɛna na. N'i ko kɔngɔtɔ ma i tɛgɛ kɛ i ka gero tɛgɛ ko ka suma a ɲɛ kɔrɔ an filɛ yɔrɔnin min na sisan foyi de tɛ jɛma hali an filɛ ɛri min na sisan mɔgɔ bɛ ka ji dalen nin min hali sisan. Ni tun bɛ tali kɛ jɛma sifinakaw olu ka siraw la u y'a fɔ cogo min na yarabi ala ka nɔgɔya don nin ko la o hukumu kɔnɔna na ni wulikajɔ in kɛlen jɛma mɛri kɔni y'a yira k'a fɔ k'u ye wulikajɔ kɔni ta maa dɔw kɔni yɛrɛ bilala ka na Bamakɔ ka ban kɛ yaasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ nin ko in na cogoya min na jɛma mɛri bɛ tali kɛ Sisogo an k'ale lamɛn. Ci kan ka se yɔrɔ yɔrɔ ci sera ye mɔgɔba caman y'an wele k'a fɔ n'Ala ma baasi kɛ nin semaine yɛrɛ kɔnɔna na fo ka taa don semaine wɛrɛ kɔnɔna na n'Ala ka sɔnna ma an bɛ bɔ nin degun kɔnɔna na wa an y'o olu message sɔrɔ kosɛbɛ ka bɔ sanfɛ an y'o fɔ population ye walasa o fana hakili bɛ se ka sigi. Ni tun bɛ tali kɛ jɛma mɛri la a y'a fɔ cogo min na yarabi ala k'a kɛ ten tɔ n'an bɔra ye
wulikajɔ kɔni be senna ni waati na maa caman kɔni fɛ u y'a yira k'a fɔ wulikajɔ kɔni bɛ ka kɛ musolaka dɔw de fɛ ka se ka don maaw kɔni ka butigi kɔnɔ ni ka suyɛni kɔni kɛ bɛɛ lajɛlen kɔni be se k'i kɔlɔsi i yɛrɛ la k'a sababuya kɛ musolaka caman bi don bi maaw ka butigi kɔnɔ ka t'u yɛrɛ kɛ sannikɛla ye u be maaw ka fɛnw kɔni ta ni ka tunu ni a ye musolaka dɔ a yirala k'a fɔ k'a donna butigi caman kɔni kɔnɔ ni ka se ka maa caman kɔni ka portefeuille kɔni ni k'o ta ka taa ni o ye hali ni yɔrɔ la tɛgɛ ma kɛ musolaka in na nka a ye maa dɔ ka 100 kɔ ta Aishata Aidara an k'ale ka siraw lamɛn. Ne tɔgɔ Aishata Aidara n ka butigi bɛ Sirakoro Megetana. Dimanche jan tɛmɛnen ma olu dugusɛjɛ muso nana vers midi wagati ko ale mago bɛ mun tulu la. Ne ko n mago bɛ tulu jumɛn na ko ale bɛ gɛrɛ ɲɛfɛ ko k'a lajɛ ko tulu min ko don. A y'i gɛrɛ o la ne kɔrɔmuso ye munumunu ka taa comptoir kɔfɛla la. A y'i jɔ fɔlɔ o y'a sɔrɔ jaune de fou de bɛ fɔ sanfɛla la. A ko ma ko jaune de fou k'ale mago b'o la. O y'o lajigi a tilara k'a fɔ ko ayi ko jaune de fou suguya wɛrɛ yɛrɛ bɔlen don sisan ko ni nin tɛ kelen ye. Donc ani den fitinin dɔ tun bɛ ɲɔgɔn fɛ denɲɛrɛnin b'a kɔ la musomanin dɔ kɔrɔbalen n'o tɛ tɛmɛ san 9 san 10 o b'a senfɛla la a n'o bɛ ɲɔgɔn fɛ ne kɔrɔmuso ka portefeuille n'o ka téléphone ni wari fɛnɛ dalen bɛ tapis sanfɛ la den fitinin bɛ k'o lajɛ ne bɛ ka n concentrer ka den fitinin lajɛ fɛn min ne kɔrɔmuso bɛ kuma la a y'a profiter sa ne kɔrɔmuso bɛ ka tulu lajigi ne ka portefeuille bɛ comptoir kɔfɛ a filɛ ne ka ne ka portefeuille ta ale fɔlɔ de donna butigi kɔnɔna la mɔgɔ si ma don an ka butigi kɔnɔ o don en plus a ye portefeuille ta dɔrɔn ka tila k'a fɔ ko ayi ko ale tɛ tulu in kɔ tuguni ko ale bɛ taa ka na ko mɛ k'a bɛ tila ka segin ka na muso bɔra dɔrɔn ne wulila ka n jɔ ka comptoir sanfɛla lajɛ o y'a sɔrɔ ne ka portefeuille ni téléphone tɔ kelen dalen bɛ côté dɔ in na mais téléphone mun yɔrɔ ka jan ne sina k'a fɔ n kɔrɔmuso ɲɛna ten n ko muso min donna butigi kɔnɔ sisan n k'a ye ne ka portefeuille ta o ko ne ma ko ne kana bisigi k'a bɛ sɔrɔ ko ne y'a bila yɔrɔ wɛrɛ ne ko n k'a kun dalen bɛ yan yɔrɔ la n y'i jɔ n ko ne bɛ boli a nɔfɛ n ye ka butigi kɔnɔna lajɛ ne bolila muso nɔfɛ ne bɛ ka n ko ne ba n ko nɛ a bolila ka yɛlɛ ten o y'a sɔrɔ telimani jɔlen bɛ k'a kɔnɔ la telimani sanfɛ ne ko a ye zo minɛ u bolila an ye mobili ta k'a suit o la u donna wo dɔ kɔnɔna la mobili tun tɛ se ka don o kɔnɔna la anw n'a tununa ɲɔgɔnnaw la a taara dɔ wɛrɛ de ka butigi la fɛnɛ tuguni an ye ja sɔrɔ o de fɛnɛ fanfɛla la a taara a yɛrɛ kɛ sannibagatɔ ye yen de fɛnɛ o y'a sɔrɔ o bɛ TikTok live la a kunkolo bɔra o de ka video la ne y'a kunkolo ye dɔrɔn ne y'o muso ka numéro ɲini k'o wele ne ko ne bɔra k'a mɛn sisan n ko muso dɔ ye e ka wari suɲɛ n ko dɔ y'a kɛ ne ka butigi la n k'a tɛ tɛmɛ tile 5 kan ne ye n ka muso description d'a ma o ko ne ma ko ko ne ba k'a b'i n'a fɔ ko an bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ koyi ko muso kelen yɛrɛ de nana ne ka butigi la yan nɔ mais a kɛlen ka n ta kɛ dimanche ne taara Sirakɔrɔ commissariat la ka taa n ka déclaration kɛ ne taalen ye o y'a sɔrɔ a tatɔ a yɛlɛmatɔ telimani sanfɛ se ne ye ka saki kelen fili dɔ ka pièce d'identité tun b'o kɔnɔna la an y'o pièce ta ka taa n'a ye commissariat la olu taara ka taa o pièce tigi minɛ an taara ka t'o identifier an y'o muso ye dɔrɔn ko ni muso tɛ o y'a sɔrɔ a taara o fɛnɛ ta suɲɛ fo Kalabankura olu fɛnɛ ko a ye butigi 4 de ta suɲɛ yɔrɔnin kelen ani telimanitigi de bɛ ɲɔgɔn fɛ san kalo 12 a bɛ taa yɛrɛ kɛ sannibagatɔ ko depuis a kɔnɔma parce que an ye témoignage dɔw sɔrɔ mais complice musoman fɛnɛ b'a la parce que butigi dɔw la ani muso bogotiginin dɔ de bɛ taa ɲɔgɔn fɛ mais toujours denɲɛrɛnin bɛ muso min kɔfɛ o kɔni de actrice principale parce que butigitigi bɛɛ bɛ k'o de identifier a taara ne ka 110,000 na n'o de tun bɛ ne ka portefeuille kɔnɔ. Ni tun bɛ tali kɛ Aishata Aidara la a y'a fɔ cogo min na yarabi ala ka furabɔ musolaka in ka woro ɲɛma tɛgɛ ka se ka kɛ a la cogoya min na n'an bɔra ye kunungo kunnafoni baro dɔ kɛra Baginindakaw fɛ yen nɔ a kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ o y'a yira k'a ko jamana ɲɛmaaw kɔni ye wulikajɔ ta ni ka se ka machine dɔw kɔni d'u ma n'o bɛ tali kɛ aravɛki kɛ machine na o minɛnw kɔni kun t'u bolo nka ko aravɛki kɔni o machine kɔni dir'u ma a baara yɛrɛ bɛna daminɛ ntɛnɛn don u ka secrétaire général ale b'a ɲɛfɔ Ablaye Kulo la ka kuma bara la an k'u lamɛn. Ne tɔgɔ ye Seyidu Jara ne ye Bagina yɛrɛ mara kafu ne y'o baarakɛlaw ka ɲɛmaa ye n'an b'a fɔ ko secrétaire général de la mairie Bagina maire tɔgɔ la conseil 23 bɛɛ tɔgɔ la an ye ci bila aw ma bi l'an 2009 baara dɔ daminɛna Mali territoire bɛɛ kan n'an b'a fɔ ko aravɛk adamaden bɛɛ recensé n'o ye maliyɛn ye mɔgɔ minnu sigilen b'an fɛ yan a bɛ mago caman ɲa passeport bɛ dilan n'a ye sisan carte fana bɛna bɔ n'a ye ni wagati n'a nataw la komi baara in a tun bɛ cercle de la wagati dɔ la a carila ka taa jamana fan bɛɛ hukumu kɔnɔna na u ye possibilité di collectivités ma n'o ye communes ye u ka matériel bila u ka bolo kan n'o ye aravɛk matériel yɛrɛ ye u yɛrɛ ka mɔgɔw ta ka mɔgɔw bila la minnu b'a baara ɲɛdɔn donc minnu bɛna bila baara in na sisan o ye an yɛrɛ ka mɔgɔ talenw ye u bɛna baara damadɔ bolo da o fɔlɔ u denmisɛnninamaw i b'a sɔrɔ u tɔgɔw sɛbɛnna reçu kan mais u tɛgɛ ma da encre la mana la u photo ma ta donc o mɔgɔ minnu sera sisan san 14 ka taa san 16 la olu ka baara kan ka kɛ a kɔnɔna na filanan mɔgɔ minnu ma yɛrɛ deli k'a kɛ yɛrɛ abada olu fana ta bɛ se ka kɛ
mais a tɛ se ka kɛ ni papier t'i bolo n'o ye wolosɛbɛn ou bien carte ninnu. Donc sabanan mɔgɔ minnu fana bɛ yen n'o y'a sɔrɔ u tun y'a kɛ mais i b'a sɔrɔ a ma bɔ u mago bɛ fichier individuel la o demande bɛna kɛ mairie la n'o demande kɛra o bɛ sɔrɔ ka rendez-vous d'i ma i ka fichier individuel n'a nana donc a bɛ ta ka d'i ma. O baara saba de bolo dalen don an ka baarakɛla kura ninnu fɛ. Baara in kɔni kan ka daminɛ tɛnɛn nata a bɛ kɛ mairie la yan. Baara n'a gɛlɛya kama ani personnel dɔgɔya kama cakɛda in bɛna sigi mairie kɔnɔna na yan mɔgɔ minnu mako b'a la u bɛ si mairie la yan. Hali naissance minnu bɛ kɛ wololi kura minnu bɛ ka kɛ n'o ye naissance kuraw ye olu bɛɛ kan ka kɛ a kɔnɔna na donc n'i bɛ n'i ka wolosɛbɛn ta i ka o y'a sɔrɔ i ka enrôlement kɛlen don i bɛ taa n'i ka denmisɛnnin ka enrôlement ani ka wolosɛbɛn ye. Mɔgɔ caman ye recensement kɛ fɛn dɔ ye ka sɔrɔ o tɛ quoi. N'i y'a mɛn ko jamana y'a ka planification kɛ ka ɲa ka adamadenw dɔn o ye recensement de. Mɔgɔ caman tun y'a jate ko ni y'a ta ko de fait que i tɛgɛ bɛna da mana la ko ni ko kɛra a bɛna i rattraper o b'a la. Bon o fɛnɛ o n'a nafa don mais ne bɛ wele kan bila adamadenw ma bɛɛ ka nin recenser sabula n'i ye jateminɛ kɛ jamanaden hakɛya tɛ se ka dɔn cogo si la ni recensement ma kɛ o ye kelen ye. Filanan commune na yan an ka conseil mɔgɔ 23 mais n'i y'a ye ko a bɛ 23 la mais ne b'a dɔn ni mɔgɔ y'a don sɛbɛ la ka recensement in kɛ a ɲama an bɛ se ka taa fɔ mɔgɔ 30 kɔ la ka taa 40 kɔ la o bɛ dépend de jama hakɛya min na recenser o ka bɔ yen n'i ye jateminɛ kɛ sɔrɔsiw ka concours bɛ yen polisi concours bɛ yen gardiw ta bɛ yen o si tɛ se ka kɛ bi ni fichier individuel t'i bolo o bɛɛ y'a nafa dɔ ye. Bon an fana nana ye ko mɔgɔ caman bɛ déplacer ka bɔ yen o bɛ taa yɔrɔ wɛrɛw la o bɛ t'u ka fɛnw kɛ wari wɛrɛw la o bɛ se ka transport bɔ ka taa mais n'a nana kɛ a kan yɛrɛ ka mɔgɔ bɛ yan o bɛ caman bɔ a dépense la u ka na kɔni recenser u mago bɛ document min na baara kɔni a bɛ daminɛ ni ala sɔnna ma lundi o folikan de tun bɛ n bolo a n'o welewelemada ka si bɛɛ lajɛlen ma. Ni tun bɛ tali kɛ Baginda mairie secrétaire général la o y'a fɔ cogo min na yarabi Ala k'an ka jamana ka ɲɛta sabati n'an bɔra yen dɛmɛ dɔ kɔni taara ka kɛ kuligorokaw ye Farancɛla fanga ɲɛma colonel Asimi Goyita ale nagakɔrɔma min bɛ yen n'o bɛ tali kɛ colonel Asan Bajalo la a ye wulikajɔ kɔni kɛ ni ka se ka taa dɛmɛ kɔni kɛ kuligorokaw fɛ yen nɔ a yirala ko ɲɔ caman ani tulu ni nɔnɔ ninnu fo ka taa se lujuratɔw ka moto o 25 bɔɲɔgɔnko ni baara in kɛra kɛnɛ in ka yan na colonel Asan Bajalo Ture ale yɛrɛ b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Maliden bɛɛ de ye kelen président de la transition bolo n'o ye colonel Asimi Goyita ye. Maliden bɛɛ ye kelen f'i sigiyɔrɔ dɔnnibagaw ko lujura yɛrɛ Ala ka jarabi de n'a ye mɔgɔ la jarabi i b'a ta n'a ye min ka gɛlɛ anw minnu bɛ kɛrɛfɛ an k'a yira k'a fɔ lujura tɛ mɔgɔ tiɲɛ ne lujura bɛ mɔgɔ tiɲɛ ne balimamuso sigilen fila bɛ baara kɛ CNT la a ma delili kɛ a ma yala ka taa wari ɲini ni Ala y'i la jarabi min na n'i y'a ta ni Ala ka limaniya ye a ye da dɔ tigi ye n'a bɛ da wɛrɛ yɛlɛ an nana Kulukoro bi ani t'an nako fɔlɔ ni t'a filanan ye wa ni tɛna k'a laban fana ye an y'a ɲini Ala fɛ ne dɛmɛ fɛn fɛn sɔrɔla maliyɛn kelen tɛ dɛ maliyɛn bɛɛ de b'a sɔrɔ ka taa Kayi fo Kidali ni min ye min sɔrɔ don min na o y'o garijɛgɛ ye an b'a d'a ma ni barika ye a k'a minɛ ni barika ye ka dugawu kɛ Ala ka dɔwɛrɛ nɔgɔya an bɛɛ bɛ se ka jɛ min na Kulukorokaw garijɛgɛ kɛra min ye bi moto tricycle o 25 don kiti ye 250 ye école kiti fana ye 250 ye a kɛra cogo o cogo bɛɛ tɛ se k'a sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ mais dɔɔni o tɛ tɔtɔ foyi la président de la transition ale ye sira dayɛlɛ mais ale kelen tɛ dɛ maliden bɛɛ de kan ka dɔɔni kɛ sigiɲɔgɔn b'an bɛɛ bolo min mago bɛ dɔɔni yan an k'an dusukun kɛ kelen ye an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an k'an dusukun kɛ kelen ye an ka seli ka dugawu kɛ Mali ye halisa Ala ka maliyɛnw bɛɛ bɛ kelen ma. Yarabi Ala ko dugawu minɛ ni tun bɛ tali kɛ colonel Asan Bajalo Ture la kuligorokaw fɛ yen nɔ a y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ko hakilina ninnu sabati n'an bɔra yen duruni ale ye fɛnba ye fɛn min tun bɛ taa ni ka segu nɔgɔya an ka jamana kɔnɔna na kabi kuma jan nka bi a yirala ko duruni kɔni ko duruni ko bɛ ka nɔgɔya dɛ k'a tɔ tora kelen kelen ye duruni baarakɛla dɔw fo ka taa se u ka client dɔw ma olu b'u ka seereya di an k'u lamɛn. I y'a mɛn a bɛ fɔ duruni duuru de tun don o kɛra Modibo tile wagati la ka na Musa tile la ka na bila Alisa tile la ka na bila ATT tile la a fɛnɛ yɛlɛmara Mali wari ni CFA bɛ falen wari na ka Mali wari tunu ka na ni CFA ye a dabila l'o wagati de a bɔra a tun bɛ 5 de la ka bɔ 5 la ka na kɛ 10 ye a bɔra 10 na ka na kɛ 15 ye ka b'o la ka na kɛ 20 ye a yɛrɛ mɛnna 20 na kosɛbɛ dɛ kɔfɛ sa gɛlɛya nana u bɛna ka 5 fara ka kɛ 25 ye olu bɛɛ kɛra kɔsanfɛ ko de ye kana laban bi saba la sisan nɔ Mali kura ko nalen sisan u y'a kɛ 40 duruni ko bɛ gɛlɛyaba de kɔnɔ bi ka taa Mali ka indépendance ta kuma ma 62 la ka na bi la duruni ye Bamakɔ transport fɔlɔ de ye mais duruni gɛlɛya dɔ bɛ duruni kan bi a ma nɔgɔn dɔɔni dɛ duruni bɛɛ bɛ ka ɲɔgɔn dun de duruni kɔrɔla
an ka parki sɛgɛnna fo ka dama tɛmɛ duruni an bɛ 75 bâche de la bâche 75 mais bi bâche 25 de dɔ b'an bolo min bɛ boli réellement terrain kan o yɛrɛ 25 fɛnɛ min bɛ se ka tile bɔ ka bi n'a ma taa garage la a tɛ taa bâche 5 kan vraiment gɛlɛya da duruni ta bi bon duruni dɔ mɛ tunu mɔgɔ 200 ni mɔgɔ 15 de bɛ ne bolo n ka ligne kan yan o n'o tunu o bɛ baara kɛ cogo di donc c'est un cri de cœur pour moi n kɔni bɛ état malien deli vraiment la transition malienne a kɛ fɛrɛ sugu bɛɛ kɛ pour que bâche nin bɛ se ka to an bolo cogo duruni bɛ mɔgɔ lafiya a ka fisa ni sotarama ye kuma caman na an sago bɛ na dɔɔni ka tɛmɛ sotarama fɛnɛ kan ne hakili b'a a dɔw la duruni kun ye duruni yɛrɛ de duruni yɛrɛ de kun a kun bɛ taa duruduru de i y'a faamuya voilà ne kɔni b'o dɔrɔn de dɔn a la. ni tun bɛ tali kɛ duruni baarakɛla dɔw n'a kiliyan dɔw ka seereya la o y'a fɔ cogo min na yarabiyala k'an ka jamana ka ɲɛtaa sabati n'an bɔra ye musomaninw tɔgɔla dɔw bɛ laɲɛnamaya octobre kalo kɔnɔna na baara in kɔni kɛra projet fawo ye maaw kɔni fɛ u ye munumunu salo kɛ mali fan caman fɛ dɔgɔfurancɛ in kɔnɔna na tun bɛ bugunikaw fɛ yen nɔ ka se ka taa wulikajɔ kɔni kɛ musomaninw ka hakɛ o bɛ se ka tɔbɔtɔ cogoya min na jango min musomanin minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ kɔn ka don furu la u ka se ka dabila nanpare maɲina jara ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Bon mun kɛrɛnkɛrɛnnen don nation jini fɛ pour que ka musomaninw ka hakɛ défend a bɛ bila o hukumu kɔnɔna na o la projet dɔ de b'an bolo n'an b'a fɔ a ma ko break free o projet de la activité dɔ b'o la mun b'a a to an bɛ se ka musomaninw ka droit défend kosɛbɛ break free bɛ baara kɛ musomaninw ka furu joona de kɛlɛli kan jateminɛ de y'a jira k'a fɔ musomaninw bɛ don école la mais tagalen ɲɛfɛ a caman bɛ bɔ école la ka don furu la donc an y'a furu joona kɛ cause dɔ ye mun bɛ kɛ sababu ye ka musomaninw bɔ école la mais an ka kuma kɔnɔna na an tɛ kuma den mansaw dɔrɔn ma dɛ an bɛ kuma musomaninw fɛnɛ ma parce que fɛn dɔ ye ka dɔ fɔ mansa ɲɛna mais dɔ fɛnɛ ye ka dɔ fɔ den ɲɛna ni den ka droit ye k'a don école la ka a kisi furu joona ma mais a ka devoir dɔ fɛnɛ ye k'a yɛrɛ ladamu ka mansa kumakan bato. ni tun bɛ tali kɛ projet fawo ye ɲɛmaba la nanpare maɲina jara o kɔfɛ o ye taama ta ni ka taa buguni kɛrɛfɛ dugu dɔ la n'o bɛ tali kɛ tulakaw fɛ yen nɔ yen sigidalamaw kɔni y'a jira k'a fɔ ko kɔn ka furu kɔni k'olu y'o dabila fɛɛrɛ de bɛna kɛ olu fɛ ka se ka sariyaw kɔni ka se k'olu labato an ka tulaka dɔw ka seereya lamɛn. an fana y'a jɔ denmisɛnnin ka furu joona kɔlɔlɔ caman b'a la de ka ɲɛsin denmisɛnnin yɛrɛ le ma a bɛ kɛ sababu caman ye ka bana jugu caman ɲɛsin a ma o le kosɔn an y'o taabolo ye an y'a dɔn tiɲɛ de don sisan an kɔni sɔnna furu joona a ka jɔ dɔɔni ni denni ye san 18 sɔrɔ an bɛ sɔrɔ k'a furu. balanfan falanfan bɛɛ tɛ kan ka baara nin k'i kungo ye denmansaw mana don kungo ye olu kan ka min kɛ k'o kɛ n'o ye den lamara cogo ye. ni tun bɛ tali kɛ tulaka dɔw ka seereya la kɛrɛnkɛrɛnnenya buguni marabolo kɔnɔna na u y'a fɔ cogo min na yarabi ala k'an ka jamana ka ɲɛtaa sabati dɔgɔ fɔ ɲa ye k'a fɔ a cɛlalakaw fɛnɛ ye ni musomaninw kɔni bilala u ka se ka furu o wagati la fɛɛrɛ ka kɛ u fɛnɛ ka basigi so o dɔ bɛ dɔ la laɲini o bɛ se ka sabati cogo min yarabi ala k'an bila o sira kan n'an bɔra ye silamɛ musow fo ka taa se kerecɛn musow ma faraɲɔgɔnba kɔni kɛra ka se ka baara dɔw kɔni sigi sen kan baara min bɛ kɛ sababu ye ka se ka bɛn ni keleya sabati an ka jamana kɔnɔ minisiriso min ka baara ɲɛsinnen bɛ muso ani du ni denbaya ma wadijelakaw furumuso funɛ kulubali fo ka taa se jakitelakaw furumuso kaja togo la an k'olu ka seereyaw lamɛn. an k'an sɔnni sigi mara in yɔrɔ kan kosɛbɛ hali an ka telew n'i b'a lajɛ a bɛ maloya dɔɔni don an na n'i b'an ka telew la an kana kɛ discours ye discours min n'a bɛ ja an ka partenaires ye n'o ye an ka dɛmɛbaga jɛkulu ye an kana kɛ o ye an ka kɛ discours ye discours min an ka danbe n'an ka ladamu bɛ taa ni ɲɔgɔn ye an bɛ faamuyali kɛ fɛn min na. an ka kuma an k'a lajɛ an bɛ se ka bɛn sabati a ka jamana kɔnɔ cogo min binkali wale minnu b'an kan olu bɛ se ka wuli ka bɔ a ka jamana kɔnɔ cogo min na gɛlɛya minnu b'a ka jamana kɔnɔna na u bɛ se ka wuli ka bɔ yen cogo min na k'an ka segin k'an ka bɛn kan kan. yarabiyala ka bɛnɲɔgɔnya sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye bana dɔ b'an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ f'a ma ko bon kɛrɛnkɛrɛnnenya cancer du sein o baaraw kɔni octobre kalo kɔni na o furakɛliw kɔni bɛ kɛ fu wulikajɔ kɔni kɛla Gabriel Touré maaw fɛ ni ka se k'o baaraw kɔni sigi sen kan banabaatɔ dɔw ani dɔgɔtɔrɔlaka dɔw an ka dɔw ka seereya lamɛn. ne opéré la depuis 2020 kyste ovarienne kuru min bɔra ne kɔnɔ o kuru de kan ka sɛgɛsɛgɛ mais o ma na ni kuru ye o kɔlɔlɔ de nana alhamdulilayi bana in kɔni depuis bana in ne sɔrɔ ma se ka segin an ka somɔgɔw yɛrɛ ma segin k'an ka taa farafin furakɛliyɔrɔ la ne yɛrɛ y'a lajɛ bana in tɛ farafin furakɛliyɔrɔ la
an y'an sen ta kana Bamakɔ yan nɔ wala alhamdulilayi depuis ne fura in kɔni daminɛ alhamdulilayi a ka fisa ne farikolo ma yɛrɛ fura in ka fisa ɲɔgɔn ye furakɛli bolo sigiyɔrɔma 4 o mɔgɔw de bi fara ɲɔgɔn kan yaasa ka bana in kɛlɛ ka ban ka bɔ farikolo la bɛɛ tɛ se ka opérer dɛ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna a bi kalan ka ɲɛ wa Mali la yan nɔ dɔgɔtɔrɔ chirurgien caman bɛ yan min y'a kalan ka s'a dan na donc Gabriel Touré la yan an bɛ lajɛ kɛ juma o juma ni minnu fɛn fɛn bɛ baara kɛ sin bon cadre kɔnɔna na n'an y'an sigi dossier fɛn fɛn bɛ yen an b'a bɛɛ ta kelen kelen k'a lajɛ mun ni furakɛli mun ka kan an b'o sɛbɛn k'o tigi wele k'o ka plan de traitement k'o kunnafoni d'o ma ka sɔrɔ ka furakɛli bɔ o sira fɛ. Anw bolo aw bɛ laseli mun kɛ kunnafoni lase mun kɛ an b'a jɔyɔrɔ ye octobre kalo la octobre rose la mais a man ca kosɛbɛ kosɛbɛ anw fɛ a kan ka se yɔrɔ min na hali bi a tɛ se la yen kosɛbɛ. A daminɛ na ka ca i ka na dɔgɔtɔrɔso fɛ yen i ka sages-femmes ou bien anw dɔgɔtɔrɔ bɛɛ a mana kɛ dɔgɔtɔrɔ fɛn fɛn an b'i dege a kɛcogo la wa ni muso y'o kɛ ni bon y'a minɛ dɔgɔtɔrɔ m'a kisi dɛ a yɛrɛ de y'a yɛrɛ kisi bawo ale bɛna joona a bɛ furakɛ ka ban donc an ko de bɛ laban ka bon n'o ye cancer du sein ani cancer bɛɛ lajɛlen kelen tɛ dɛ k'a bɛɛ don a mɔ in na. N nana consultation de la n ye kuru dɔ de ye n sin kɔnɔ min ni sinkuru tɔw tɛ kelen donc n nana dɔgɔtɔrɔw nɔfɛ o k'a fɛɲa o ye n bila ka taa écho kɛ jelita dɔw kɛ o y'a yira n na ko cancer tɛ quoi ko fibrome de don. ne ye kuru ye n sin na ne m'a dɔn o y'a sɔrɔ dugumɛnɛ siman ye ne kin ne b'a ɲɛna n ko dugumɛnɛ siman kin da don donc ne ye n sigi n'a ye fo ne ɲɛ b'a la kuru bɛ kan ka bonya o la ne wulila ka taa dɔgɔtɔrɔso la o de la a fɔra ne ye ko cancer de don donc solution wɛrɛ foyi tun t'a la k'a tɛgɛ fɔ an ka association créer an ka a créer kun yɛrɛ ye mun ye cancer ko ɲɛfɔ musow ye ka dépistage ko f'u ɲɛna u ka t'u fari sɛgɛsɛgɛ parce que n'i kɔnna o n'i y'o le kɛ ni ka sɔrɔ a b'a daminɛni na o ka nɔgɔ o tɛ se sintigɛ ma sintigɛ in yɛrɛ de kan ka dabila ne bɛ n ta kɛ tuma min na an m'o tun bɛ yen an ka fura caman ta a bɛɛ tun tɛ mais u tun bɛ caman ta o bɛ mun ta dɔ tilara ka b'o la tuguni donc an b'o ɲini an ka gouvernement fɛ u ka o yɔrɔ lacɛ cancer fura ka gɛlɛn. Ni tun bɛ tali kɛ dɔgɔtɔrɔka dɔw ka seereya fo ka taa se banabaatɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya bon bana kun kan o y'a fɔ cogo min na yarabi ala ka ni bana ninnu ban an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra an bɛ taa jamana kɔ kan Umu Danbele min b'e bolo. Karamɔgɔ Sidiki an bɛ taga Burkina Faso jamana kan Paul Heri Damiba ka fanga dafirilen kɔ farajɛla jamanaw ka tɔnba n'o ye Union Européenne ye ale ye ka ciden labɛn k'o bila ka taga Burkina jamana kan nin waati na ka taga kuma ɲɔgɔnya kɛ Capitaine Ibrahim Traoré ye a y'a jira k'a fɔ ko nin waati yɛrɛ la k'a bɛna ciden bila ka taa sani kalo sa in yɛrɛ cɛ n'an bɔlen na an bɛ taa Côte d'Ivoire jamana kan Alassane Dramane Ouattara n'a ka marabagajɛkulu ɲɛmaw ye sira di Charles Blé Koudé seginni ko la ka na Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ kibaruya in lasera tarata don Charles Blé Koudé yɛrɛ ka politikitɔnw y'a jira k'a fɔ ko diɲɛ kirisoba n'o ye CPI ye k'o kun ye Charles Blé Koudé labila ko nin ye o san kelen ko ye wa fɛnɛ ka a y'a ka passeport sɔrɔ ko nin ye o kalo 4 ye n'an bɔra na an bɛ taa Kongo jamana kan baɲumankɛtɔn min ka baaraw ɲɛsinnen don adamadenw ka hakɛ la kɔlɔsili ma o y'a jira k'a fɔ ko Kongo sɔrɔlasilakaw ni Rwanda banbagaciw k'olu bɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma M23 banbagaciw kɛlɛli la u ka jamana kɔrɔyan fanfɛla fɛ ni baɲumankɛtɔn y'a jira k'a fɔ ko kibaruya in k'a jɛlen don kosɛbɛ n'an bɔra na an bɛ taga Nigeria jamana kan juin kalo tɛmɛnen na o ni sisan cɛ a jirala k'a fɔ ko sanji kasara ye maa caman de kɛra maa caman de sababu ye Nigeria jamana kɔnɔ n'i y'a ta ka lajɛ ko maa 100 ɲɔgɔn ko olu de fatura sanji kasara in senfɛ Nigeria minisiri min ka hakɛ ɲɛsilen bɛ adamadenw ka hakɛ la kɔlɔsili ma o y'a jira k'a fɔ ko fɛɛrɛ bɛna sigi sen kan walasa ka se ka sanji kasara don n'a nataw la ka se k'o bali cogo min na Nigeria jamana kan karamɔgɔ Sidiki an kun ye min sɔrɔ nin tun ye Umu Danbele y'a fɔ cogo min na yarabi ala ka basigi nati Mali ni diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ karamɔgɔ Ablaye Kulubali ale tun bɛ farigan na nka ni waati la farigan kɔni a fiɲɛ bɔra a ka bisa bi kosɛbɛ kosɛbɛ kɛnɛya kɔni o sɔrɔla a y'a jira k'a fɔ k'a bɛ bɛɛ lajɛlen fo maa caman y'ale wele nɛgɛjuru siraw fɛ wa caman yɛrɛ wulila ni ka se k'a sɔrɔ kɛnɛyasow la labitalisow kɔnɔna na ka se ka taa nɔgɔyada kɔni kɛ bi kɔni alhamdulilayi a fari jora a segila a yɛrɛ ma a y'a jira k'a bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ tanu k'i barikada n'ala sɔnna a ma ko tile 2 in na a ti mɛn a bɛna mankan mɛn